dɛmɛ tuma bɛɛ. Yesu e de b'anw dɛmɛ tuma bɛɛ. Ni diɲɛ la sɛgɛn tɛ ban, ni diɲɛ la kɔrɔbɔliw tɛ ban. E de b'anw dɛmɛ tuma bɛɛ. Yesu e de b'anw dɛmɛ tuma bɛɛ. Yesu i ka kan ni foli ye. Matigi e ka kan ni foli ye. E ka tanu tuma bɛɛ. Yesu e ka tanu tuma bɛɛ. Yesu e ka pato. Yesu ne bi tanu tuma bɛɛ. Ni diɲɛ la kɔrɔbɔlu ka ca, ni diɲɛ la kɛlɛ jugu ka ca. E de b'anw dɛmɛ tuma bɛɛ. Yesu e b'anw dɛmɛ tuma bɛɛ. Yesu i ka kan ni foli ye, foli. Matigi e ka kan ni foli ye. An b'i tanu tuma bɛɛ. Jirali sura 4 a verset 11 ko: Matigi e min ye anw ka Ala ye, i ka kan ni bonya ni nɔrɔ ni tanuli ye. Kama sɔrɔ fɛn bɛɛ dara e de fɛ. E de ye fɛn bɛɛ da, wa i bɛ fɛn bɛɛ dɔn. Matigi, ni diɲɛ kow ka ca, ni diɲɛ gɛlɛyaw ka ca, nka e ko e tɛna anw bila abada. Ne nana ka barika da i ye. Ni diɲɛ so kɔnɔ gɛlɛya n'a ta o ta, ne Ezayi bɛ ɲɛnamaya la. Wa i ye layidu min ta ne ye, ne bɛ o layidu dafalen yera n ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Ne jagoyalen don ka i tanu ka i bato. E min tulo bɛ ne la, tanuli bɛlen bɛ Matigi la wa? Tanuli bɛlen bɛ Matigi la e ka ɲɛnamaya kɔnɔ wa? Matigi tanu tuma bɛɛ, wagati bɛɛ. Degun n'a ta o ta, Matigi wale ɲuman dɔn. Gɛlɛya n'a ta o ta, Matigi fo. Haleluya. Ni diɲɛ la bana tɛ ban, ni diɲɛ la bana tɛ ban. Ale de b'anw dɛmɛ tuma bɛɛ. Yesu i ka kan ni foli ye. Matigi e ka kan ni foli ye. Ne b'i tanu tuma bɛɛ. Ni diɲɛ la kɔli tɛ ban, diɲɛ la sɛgɛn tɛ ban. E de b'anw dɛmɛ tuma bɛɛ. Matigi ka kan ni foli ye. Matigi ka kan ni kɔrɔtali ye. Matigi ka kokɛtaw ka kan ka fɔ. Matigi ka kokɛtaw ka kan ka langali an daw la. Matigi, bi ne bɛ barika da i ye. Ne bɛ i fo ni juin kalo yeli kosɔn. Ne bɛ barika da i ye ne lakanali kosɔn. Diɲɛ juguyara, diɲɛ juguyara. I ye fɛn o fɛn fɔ diɲɛ laban kow la, o bɛ ka ye. Nka anw bɛ ɲɛnamaya la. Ne jigi fara Matigi i ka kumakanw kosɔn ani ka yɛrɛya kosɔn ne ka ɲɛnamaya la. Ne balima, ni kalo kɔnɔ m'a f'i ye tuguni ko i k'i ja gɛlɛya Yesu nɔfɛ taama la. Yesu y'a fɔ ko gɛlɛyaw na an sɔrɔ ka an to a nɔfɛ taama la, nka a y'a fɔ an ye ko ale tɛna an bila abada. I hakili to nin kuma la, i k'i yɛrɛ barika bonya su fara tile kan. Ko Yesu bɛ i fɛ, a ɲɛ bɛ i la, wa a bɛ i ka delikanw lamɛn. I jija su fara tile kan. Ale de ye anw dɛmɛbaa ye, ale de ye anw lakanabaa ye, ale de ye anw lafasabaa ye.
nɔrɔ ka da matigi tɔgɔ kan I ka ɲɛnamaya kosɔn an bɛɛ ka ɲɛnamaya kosɔn ne b'a fɔ ye ko k'an bɛɛ kalo wɛrɛ Yesu tɔgɔ la Yesu I ka kan ni foli ye matigi ye ka kan ni foli ye I ka tanu tuma bɛɛ Yesu e ka bato tuma bɛɛ I ka tanu k'an bɛɛ kalo wɛrɛ